Ijo. Ne kun bɛ ka taga e yɛrɛ de fɛ yen. Cogo di tan? N denkɛ, ne ye mun kɛ la? I ye mun kɛ wa? I ma tila i ka nafiya la fo ka taa kɛ anw fɛ yan. Bita kɔ bita ye. N tɛ fɛ k'i sen y'an ka so kɔnɔ tuguni. I y'a faamu wa? I tulo bɛ n na? N denkɛ, e ka sabali. Min bɛ yen, e k'a ɲɛfɔ ne k'a faamu wa? Ka mun ɲɛfɔ e ye min kɛ i t'a dɔn ou bien ne ba de y'a f'i ɲɛna k'a mago bɛ furu la? Han? N y'a faamu. E ma se ka mɔgɔ wɛrɛ ka kɛlɛ kɛ f'i ba ka furuko kuma k'e b'o kɛlɛ kɛ. Munna n tɛ n ba ka furuko kuma kɛlɛ kɛ? Han? N denkɛ. Jɔn t'e dɔn sigida in na? Ne kɔni bolo. Cɛ i tɛ sabali. I tɛ sabali. Ko la sa kɛ. N'i ma sabali n bɛ fɛn yir'i la i ma sigi ni fɛn min ye. A banna. E tuma i ba ka cɛko kuma est-ce que nin ka ɲi? N'a fɔra k'e ba bɛ nin lahala ni sigida la cɛkɔrɔbaw ɲɛna nin cogoya la tan yala o bɛ bɛn wa? Ne ye faamuya cɔ nka a kɔni ka di ne ye k'i sen bɔ ko in na i ne bɛ ka laɲini ye laɲini kelen de i ka ko in to tan tan o de tun ka ɲi e mana kɛ tan tan i b'a bɛɛ de tiɲɛ kana kɛlɛ kɛ i ba ka furuko kuma na. Ne ba de y'a f'i ɲɛna k'a mago bɛ furu la. Han? Ne ba ka ko ne ka n sen b'o la. Jɔn yɛrɛ de y'a f'i ɲɛna ko ne ba bɛ di e cɛkɔrɔba sugu ma? Jɔn t'e dɔn sigida in na? Ne ma dɔ wɛrɛ f'i ye koyi. Hali an ka kare n'i y'i sen an ka kare la kuma tɛ an ka du ma i ma sigi ni min ye o bɛ bɔ a la. E dusu bɔlen ko min na dɛ ne y'a faamuya ɲinɛ kɔrɔlen ninnu bɛɛ kɔ i ka kɛ komi foyi ma kɛ dala k'a fɔ fana minɛn dɔ jɛngɛnen don nka kɔnɔfɛn ma bɔn dɛ wa fana n'i ka wulujugu faga dɔ ta de b'i kun ne kɔni bolo e ka sabali an ka ɲɔgɔn faamuya ko in na. Ni sɛni ma kusi mɛn a bɛ paraw mɛn ne tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna ni musoko fa min b'i la ne b'a kasa ci ka bɔ i nun na ni tɛ ka taa don ne ba kan ka bɔ n'a ye sa. E ka sabali halisa. Jɔn t'e jogo dɔn yan? E ka sabali olu ye kɔrɔlen kow ye sa e ka sabali bani furu ka ɲi a to i ba ka hali ne don o ne to a to a ka kundonyɔrɔ sɔrɔ nka ne ma ko in kɛ n kun fɛ o ne yɛrɛ de sela a ma k'a ɲininka a ko n ka tile 2 d'a ma k'a bɛ n jaabi ne yɛrɛ tora k'a bɛna f'e ye yɛrɛ nka hali bi ko in bɛ ɲa e ka sabali e ka kɛ deniba ye muso kelen na sili ba o man ɲi dɛ fo muso ka da ɲɔgɔn de sɔrɔ a yɛrɛ la ne kɔni b'e deli hali bi ko kura minnu tɛmɛna i k'olu bɛɛ to yen i ka sabali. I t'i bɔ ne da la ne ba de k'i ma ko jigi t'a la yɔrɔ aw sisan cɛkɔrɔba ninnu aw b'a layɛ ten muso minnu cɛw sara aw b'a ɲini ka don u kan de ka sɔrɔ ka aw mago ɲɛ yɔrɔ ɲini ka bɔ n'a b'i kɔnɔ k'o bɛna kɛ fo ne su n ye min f'i ɲɛna bita kɔ bita ɲɛ n ka n'i sen an ka yɔrɔ la tuguni n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye o kɔ ne ba mago bɛ fɛn o fɛn na ne b'a ɲini k'a d'a ma a dɔn k'a fɔ ne ba mago tɛna jɔ diɲɛ jɔn si la tuguni en tant que ka ne to balo la donc n bɛ min f'i ye i yɔrɔ janya ka bɔ an na i ye n faamu wa? Denmisɛnninya b'a la e bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛ i ba ye ne kɔni b'a dɔn fɛn kelen bɛ yen i tɛ se k'o kɛ parce que n'i ba tɛ se ka si a to ne ka nin furu kɛ o de da ka di i la. Nɔgɔ aw tɛ wari a tɛ togo la a kɛra fama yɛrɛ wa dɔn dɔn baara bɛn tɛ an t'an jɔ sumala ok nin kɔrɔ ko ala ka teli n'a ka ci a tiɲɛna ne kun bɛ e ka yɔrɔ kan awɔ k'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɔtɔ kun filɛ ne ka taa an ka gɛrɛn yɛrɛ la sisan awɔ kɛ a mɛnna ne kun ye delila ka cini dɔ kun tigɛ e ye n'o ye n ka muso ka ko ye tiɲɛ don awɔ Zena ka ko tiɲɛ don n kun y'a f'i ye n ko a tɛ mɛn n ko n bɛna woro bɔ a nɔfɛ bon ala barika la ne ye ci lase n somɔgɔw ma donc u taara ni woro y'u fɛ yen o ye tare awɔ cɛw diyara n ye awɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne kun bɛ fɛ ka ci dɔ confier la n'a kun tɛ k'i ma baasi ye
ne kun bɛ fɛ k'a f'i ye i komi mariage bɛna kɛ hali a tɛ mɛn mais an ma a don kelen kelen sugandi fɔlɔ mais n'a sera i bɛ bɔ a kalama ne kun bɛna f'i ye n ko bɔgɔlanko ta fan fɛ an don fini ne kun bɛ fɛ k'a bɛɛ de confier e la an bɛna fini fɛn fɛn don e ka k'a dilanbaga ye awɔ tiɲɛna n dɔgɔ o hakilina ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛna o tɛna na kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ o la dɛ parce que ne kun bɛ fɛ k'a kɛ culture 100% de hali a kɔɲɔyɔrɔ décor ni fɛn ninnu a bɛɛ ka kɛ bɔgɔlan tiɲɛna o bɛ taa n'an ka farafinya danbe n'an ka tabiyaw caman ye minɛ o kɔrɔ ko nin ko dila a tigiw de ma sisan nin ko in kɔni nin man ka kɛ kulonkɛ ko ye et puis nin ko man ka kɛ ko ye ko komi n bɛ bila ka sumaya bilen quoi o de kosɔn n ko ne n dalen to n miirila kosɛbɛ n ko i b'a dɔn depuis ne fitinin culture ka di ne ye donc hukumu de kɔnɔna la ne n sigi ka miiri n ko il faut que ne ka nin ko in di kɔrɔ ma n ko kɔrɔ bɛ se ka nin jɔyɔrɔ fa an m'an jeniyɔrɔ f'i na kosɛbɛ kosɛbɛ non nin artiste ko de nin kɛnɛ kɔni fo nin kɛnɛ in ka lakale de nin kɔni nin bɛ fɔ bɔ yɛrɛ yɛrɛ mais kɔrɔ ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛnɛ ɲininkali k'i la i b'a dɔn ne sera ne de don parce que muso ninnu ka ko ne ni a cousin bɔra kuma la la ten mɛ ale tun fɛnɛ kɛlen don ka woro bɔ dɔ nɔfɛ nka ja a n'o c'est à dire o fɛnɛ y'a kan bɔ mɔgɔ wɛrɛ de nɔfɛ cogo de tan mais ne dabali banna e b'a dɔn e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ se ka t'i kan bɔ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ cogo di o kɔni o tɛ se ka kɛ i y'a ye bon o de kɛlen don ka ne siran muso ninnu ka ko ɲɛ ne dun y'a fɔ Zena ye n'a ka kuma la n ko n'a ye n bila walayi n t'a ni si ta parce que a ka di ne ye ka se degré ma ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn nɔgɔya kun bɔ komi ko sera yɔrɔ min na sisan nɔ ko taara ka o yɔrɔ ninnu dan quoi ni ko kɔni sera sɛbɛ kɔni sera kan a tɛmɛ n'o bɛɛ lajɛlen na kan sisan nɔ aw kɔni aw bɛ jɛ aw bɛ se ka min kɛ nin ko in na dɔrɔn toujours e de b'a lajɛ i bɛ kuma ale fɛ i bɛ to ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na aw bɛ kow da yira ɲɔgɔn na i man ka ko foyi kɛ k'a pan a kunna n'i bɛ ko min kɛ dɔrɔn i b'o da yira la n'o da yira la a ka ca ala fɛ fili ɲɔgɔnna caman tɛna na ye o la et puis masaw yɛrɛ sigilen olu tɛna n'u sigi ko selen nin yɔrɔ la k'a ka taa kɛ fɛn ye fɛn min bɛ taa la kɛ tiɲɛni kɛ fɛn ye parce que bɛɛ b'a essayer k'i danbe ni i tɔgɔ makara nin yɔrɔ nin na furu selen fo nin yɔrɔ la surtout kɔɲɔ yɛrɛ dɔgɔdalen o tɛ kulonkɛ ko ye bilen o kɛlen sɛbɛ ye bon o bɛ yɔrɔ min na e n'ale ka yɔrɔ fanfɛla de ka gɛlɛn nin ko in na e b'i jija cogo sugu bɛɛ la k'i cɛsiri o yɔrɔ nin na i n'ale kana fɔ ɲɔgɔn kɔ nin wagati nin kɔnɔna na olu kow la a ka ca ala fɛ n'aw hakilinaw n'aw kunkilenna kɛra kelen ko in bɛ kɛ lawusa ye non kɔrɔ ne kuma in bɛɛ lajɛlen faamu vraiment n y'a faamu merci pour les conseils nin man ka k'i ma nin diyara n ye trop man ka k'i ma sira fɛ ala sɔnna ma ala k'a kɛ hɛrɛ sima fila ka ami ka furu in kɛ hɛrɛ furu amina rabi ka seni bolo bɔ a la k'a kɛ furu amina rabi ala diyara n ye dɛ ala ka dugawu bɛɛ diyara n ye kojugu kojugu n ka kɔrɔ ko kelen bɛ yen an ɲinɛ n'o kɔ dɛ o ye jumɛn ye an ye nin kuma muguba in bɛɛ kɛ mais mun y'a musakako ye an b'o kuma kɛ dɛ cogo de ta ne kan ka n labɛn ni joli de k'o d'i ma yaasa nin ko in kɔni ma se o bɛɛ la sa ne bɔra k'a fɛ yen na sisan n ko nin ko in y'an ka ko de baara in kɔnɔna na piri o ye ne ni mɔgɔ wɛrɛw cɛla ye mais ne dɔgɔnin de ye ne dɔgɔnin ka ko ye ne yɛrɛ kungo de ni ne ma min k'o la kɔni o kɔrɔ ko ne yɛrɛ ka baara ma nafa ɲa sa dɛ nin ko ye ne ka ko de e k'o ko to ne ma kɔrɔ vraiment nin diyara n ye vraiment bonya diyara n ye nka i b'a dɔn n'i y'a ye ne nin fɛnɛ kɛ tantɔ n m'a kɛ n kun fɛ tiɲɛ don kɔrɔ waati dɔ sera sa an ka segin an kɔ tiɲɛ don parce que ne ye ko dɔ jate minɛ mariage fɛn fɛn bɛ kɛ an bɛ don min na ko bi i bɛ taa sɔrɔ vɛsi ni fɛnw de bɛ don an ka kɔɲɔkɛ ninnu na ɲɛfɔla i ka o yɔrɔnin cɛ i y'o jateminɛ n'o jateminɛ et puis parce que o ye maa wɛrɛw ka tabiya de ye quoi ninnu dun filɛ nin ye an ka tabiya de ye nin hakilina ɲumanba de parce que n'an ye ninnu don sisan maa wɛrɛw n'a dɔn k'a fɔ ko tabiya b'an na mais toujours an de bɛ maa wɛrɛw ka tabiya kan est ce que o bɛ bɛn n'i yɛrɛ y'o hakilina sɔrɔ k'a dɔn ko nin y'an danbe de ye nin y'an taabolo de ye nin y'an ka tabiya de ye k'an fana kan ka segin an kɔ ten ka na so walasa mɔgɔ wɛrɛw ka se ka an ka fɛnw ye k'o kanu voilà tiɲɛ na nin hakilina belebeleba de ye nin ye ne ka kun jɔnjɔnba dɔ kan ka kɛ leçon de bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se k'a dɔn
ko an bɛ ka fɛn minnu lajɛ ni k'u ladege ko t'an ta ye quoi an ta tɛ an kan ka sɛgɛn so de voilà o d'an ta ye o dɔrɔn de don non tiɲɛ na nin hakilina ye nin ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ merci non kɔrɔ i komi ne tun bɛna t'e nɔfɛ déjà k'an ye ɲɔgɔn kunbɛn e ko ne tɛ segin kɔ sa an bɛ se ka sira kɛ tiɲɛ na kɔrɔ sinon o dɔrɔn de don yɔrɔ non Alors ça va? Ça va? Ça va pas? Ah Moumé, Kala banchi muso wɛrɛ bɛ sɔn ka ne ɲininka ko mun de bɛ yan? E taara mun de fɔ Layi ɲɛna? ne taara min fɔ Layi ɲɛna tiɲɛ de tɛ wa? Fanta, i bɛ ka tila k'i ɲɛ waga ɲɛna k'o ye tiɲɛ de ye wa? Ne bɛ sira ɲɛ k'o fɔ de. Fɛn min ye hɔrɔnkolo de miiribali taasibali. Walayi bilayi i ka jɛ diɲɛ jɔn bɛɛ fɛ o ka fisa i ka jɛ e fɛ jɛɲɔgɔnya kɛ. E da bɛ adamaden jɛni k'a sɔrɔ a ma sa. Au contraire e de ye hɔrɔnkolo ye, e de ye miiribali ye, e de tɛ miiri. Sinon bi maa ni fɛrɛba bila ɲɔgɔn fɛ o, ne ma kɛlɛ k'o la o, ne bɛ n ka kɛlɛ kɛ ni n ka manière ye. E nan'i dagala pɛlɛpɛlɛ de la dɛ, an ka kɛ tan dɛ, an ka don tan dɛ, an ka bɔ tan dɛ. Ne bɛ sigi o de la. I tɛ sigi o la, réalité yɛrɛ de don. E bɛ n'i jɔ ne ma bi ko ne tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye, ni mɔgɔ ka fɔ k'e tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye, e b'a dɔn e tɛ miiri. I ɲɛ bɛ la dɛ Ara, e ye sitanɛ mɔgɔ de ye. E de problème o problème filɛ e da la, e Ara ka problème de ye nin bɛɛ ye, e de tɛna se nin bɛɛ ma. E bɛ n'i jɔ ne ma bi ko ne taara mun fɔ Layi ɲɛna. E ye hɔrɔnkolo ye. I b'a kalama han, mɔgɔ ka taa jɛ kɛ wulu fɛ. Don min na u k'a dɔn ye wa, o ka fisa e mɔgɔ sugu fɛ jɛ dɔɔni. Jɛ kɛlen e mɔgɔ sugu fɛ walayi bilayi Ala. Ne nimisara e dɔɔni na yɛrɛ. E b'i ta de fɔ, ne yɛrɛ ta ka jugu n'e ta ye A koyi. bɛ Ala na kira cɛ ne nimisara e dɔɔni na. Ne ma nimisa fɛn na k'e fɛnɛ dɔɔni bɔ koyi. Sabula e fɛ jɛ min da ne kan Ala de b'a dɔn. Ne bɛ problème o problème kɔnɔ dɛ, ni ne tun ma jɛ e fɛ ne tun tɛ se yan. Awɔ. A fɔra ne ɲɛna ko ne ka fara e la mɛnɛ. O fɔra ne fɛnɛ ɲɛna koyi k'i tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Kana n'i bolo fɛngɛ. Hali min tɛ yen. I kana ni. E ka nin lajɛ n'a fɔra ko mɔgɔ min yɛrɛ taara n convoquer o ka tɛmɛ ka e ni ne sɔrɔ mankan na e ma dɔn nin ye kumasulu ye. Hɔrɔnkolo jaabi ten n'o. Au contraire e de hɔrɔnkolo ye, e de hɔrɔnkolo ye. Miiribali dagasibali kɔnɔ wo kelen ala a tɛ maloya ka na an bila kɛlɛ la k'i bɛ tila k'i bɛ n'o dabiri ne da la i b'a dabiri den min da la i b'o yelen dɔn i ye muso min ye ne ka jugu n'i ye dɛ. Kamara Sise wallahi ne de y'o fɔ n ko n'i ye hɔrɔnmuso jɔlen ye kare kɔnɔna na tilegan fɛ baro duman na i bɛ taa sɔrɔ o don de ka di kojugu Kamara wallahi a barika n ko a barika ye don tɛmɛnen la ka ne jeliba sɔn fɔ ne ko k'i k'a to ten Sise n ko tellement que charme fatɔ bɛ nin den in na a ka daw la wa a nungala yɛrɛ wa n'ale kɔni yɛlɛli fɛ n ko i ka tile jalen de Sise o tuma ne tɛ ka aw faamu de aw ɲɛ de kumulen don mun de b'aw la. e ye fɛ ka mun de dɔn O bɛ se e ma. N jatigiw ma nin faamu dɛ. i tɛ se ka nin faamu. Mais mɔgɔ b'i ka jeli tun bɛ tan wa. I ka jeli kun bɛ an ye wele de. An ye wele yan. I nana n'an fiya la i ka n'an fiya de y'i se yan nɔ. Ayi Sise kana fɔ ten sa n ko ne de ye jeli minɛrɛni ye jeliw ka lakarani jeliw ka den mandi jeliw ka saramani e ka ne lajɛ bani k'a ta sanfɛ fo duguma ka haramu ne ka abiyema lajɛ ne bɛ fini min don ne bɛ sabara min don Bamakɔ a ɲɔgɔn jeli tɛ yen mun bɛ ne ka parili ɲɔgɔn na kɛ ne de ye jeliw ka lakare jeliw ka minɛrɛni jeliw ka saramani jeliw ka den mandi a kana ne lagosi tan sa fɛn min b'a la a y'a fɔ n ye an bɛ solution ɲini a la o bɛ faamu nka hɔrɔn ni ɲamakala cɛ dɔgɔyali bɛlen tɛ ne ko mun bɛ a y'a fɔ n ye an bɛ dilanli kɛ a ko la. E ka bɛ fini jumɛn na fini filɛ la. Fini min bɛ na lajɛ kɛ. Fini minnu to ne filɛ a dongo jugu kan ne n t'a dɔn tarikɛ yɛrɛ ni kala ko sugu sugu ma e ka bɛ ne ma. i ma dɔn ne ma kala kunjugu wa. Tɔgɔ de ta wallahi maa si tɛ se ka fɔ ne ka fini ma na k'a kɛra. Samara yɛrɛ la i b'a fɔ mun tɔmɔna ɲama. e t'a pan ne n'a la. wallahi ayo kelen ni kɔni aw filila dɛ wallahi aw filila ni sabara in lajɛ i bɛ Bamakɔ jeunes jɔ hali minnu tɛ ɲamakala ye ni sabara ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bɛɛ bolo ka haramu n ko. A kɛ i fa ni ba kama. kana na dɔ fara an ka problème kan tile kan dirin tile ka i fara. tulo b'an na. ne y'aw faamu n jatigi. an bɛ k'an yɛrɛ ɲini. n jatigi ne y'a faamu a bɛ n'a fɔ fantanya de bɛ aw la bi ni wari t'a kun ka di ɲamakala ma o tɛ baasi ye koyi
wari di tɛ jago don tɛmɛlen lo a y'a kɛ koyi hali ni ne bɛ sunɔgɔ wari sanfɛ bi ne t'a di ne bolo ko hɔrɔnya de don ne t'a dɔn ko jeliya don gigi jɔlen sɔrɔ a da la jɔn yɛrɛ ye wele yan dɛ an bɛ jeliw dɔn ni kungo bɛ yen ka na mɔgɔw ka kungo la mɛ an tɛ joli dɔn ni nafigiya a mɔgɔ sɔrɔ kada kɔnɔ k'i b'i da ta ka bila olu ka kuma la. n jatigi dɛ aw m'a faamu de sa n'aw dusu kɔni bɔlen don dusubɔ kuma kɔni o dɔgɔyali kɛyɔrɔ tɛ jeliba kɔni ye. e bɛ se k'an dusu suma yɔrɔ. ne kɔni n'a y'a ɲɛfɔ ne bɛ solution sɔrɔ a la. problème t'a la convocation de b'anw bolo. ko jumɛn convocation wa. e ta jɔn de bɛ se ko bɛ ɲɛnabɔ la convocation ne b'a d'e ma e bɛ taa ɲɛnabɔ police la ou bien u k'i minɛ k'i datugu an nɔ na. ayi Kamara Sise aw fana sa ayi a y'a tɔgɔ di bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Ala ye diɲɛ da jeli ye yɔrɔ ye dengulukɛyɔrɔ kɔɲɔkɛyɔrɔ ani hɛrɛ ko bɛ yɔrɔ minnu na mɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kaso kɔni tɛ jeliba ta yɔrɔ ye sa. kaso yɛrɛ ni jeliba ma a ka jelibaya k'a ɲɛ 40 ma i bɛ don kaso la. walahi de bɛ Ala ye diɲɛ da hɔrɔn sɛbɛlɛma si tɛ jiɲɛmakala wele faamaso la. e bɛ fan fɔ sa k'an de ye hɔrɔnkolo ye. ne m'a fɔ a ye hɔrɔnlankolon ye dɛ. jeliba kana an jɔlen sɔrɔ k'i b'an dɔgɔya. ayi Sise sabali sa sisan a ka ɲi sa ne ye nin ko in faamu n'an ma ɲɛ bi ta la jeli ni jatigi ye n'an ma ɲɛ a la bi kɛ siɲɛ wɛrɛ an bɛ bɛn a ko la. hali lahara e n'anw tɛ ɲɔgɔn ye kuma tɛ. an sɔrɔ ka kuma la k'i da dɔ la k'i bɛ tila ka n'an dɔgɔya. d'accord ne ye nin ko in faamu Ala ka jisuma k'a fura ye ka tile yɛrɛ d'a ma. hɔrɔnkolo. i tɛ taa taa n'a ye na b'a ka fogo sa. e fɛnɛ jeliba taara sisan i bɛ fɛɛrɛ kɛ convocation i bɛ taa minɛ ka bɔ la i bolo tulo bɛ na. mɔgɔ lankolon ka taa minɛ ka bɔ la i bolo n'i ka problème ye i ye ko min laɲini i y'a sɔrɔ de. ne tilala kuma la koyi déjà a b'e de bolo. hali tɛ maloya.